La ilaha illallah, la ilaha illallah, oh la ilaha illallah, la illallah, oh ya Allah, ya Allah, oh la ilaha illallah, ya Allah, ya wadudu, la ilaha illallah, Allah, aunani dengunu nyene la la ilaha illallah, ami ala tanu ni nga bariga da la ilaha illallah, Allah, ame ala foga ala kunyumando la ilaha illallah, Allah, ala ya wolo de nyumana la ilaha illallah, o nebi kumani nga metiri ebe la ilaha illallah, Ali Sangare kanumba metiri ebe la ilaha illallah, Allah, ala ya wolo de nyumana da ame jabaru ala fu, ame latifu mansa fu, masa ala ekele kwe, ala metiri nebi wele, o Aliyu Sangare yo, ne nane be bonya sigi, aye ya fa ne ba ye ya mo, ala karate kela luyo, ne bi kumani awuye de, o awuye bonya sigi, ne nane bi bonya sigi, Aliyu sababu ya, ine Ali nyongano, o Sangare Aliyu yo, mbe bonya masegingeta, Aliyu Sangare yo, ebitanu baketa, ala metiri nebi wele, oni nana parola be, ala kirata nunabe, awa elala, elala, la kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu na jaralai. Nam bi kabe dimanche doma. Aha. Le 26 Nam 7e mois. Aha. 2015. Tiens. Ni ayi malla. Nam Yirimajo Kadobugu na. Tiens. An bi tere kaya. Aha. An n'an ka maître baw. Tiens. An n'an ka élèves. Nam an balimakɛ n'o ye maître dɔgɔnɔ ye. Aha. Allahu ta'ala fanisirera ka. Nam ka muso garisɛgɛ den na. Tiens. O tuma an nana tɔgɔ da den la. Aha. Ni Ala ka jɛ ye. Tiens, o kɛra. Ka tila ka dugawu kɛ den ye. Nam O tuma karatekaw farala ɲɔgɔn kan. Aha. Wulada in na. Nam k'u bɛn'u fari bɔ ɲɔgɔn na. Tiens. Ka mɔgɔw ɲɛnajɛ. Wallahi. An ka maître ba b'an kɛrɛfɛ. Nam a bɛ yan. Ani an ka funɛkɛ. Aha. N'o ye Kuyate ye. Tiens. An b'a fo ka barikada. O ka kan. Ka dugawu k'a ye. Haya. Ka dugawu ɲini a fɛ. O ka kan. O kɔfɛ élèves ninnu ka maître ba. Nam n'o ye Diable Rouge ye. Aha. Maître Karim Kulubali. Sangare. An b'a fo. Aha. K'a barikada. O ka kan. Ka dugawu k'a ye. Nam Ka dugawu ɲini a fɛ. Wallahi. Aw Diable. K'i ni kɛnɛya. Nam Labanko ɲuman. Aha. Ala k'o d'an ma. Amin ya Rabbi. An bɛ min fɔ Diable ye. Nam A ka baara kɛ. Aha. Mɔgɔ tɛ foyi yɛrɛ kɔ. Ayi wallahi. N'i ye mako cɛ cɛ tɛ n fa ye cɛ tɛ n ba Ayi, o ye. tɛ. I yɛrɛ bange ni bi cɛ Aha. i ye min kɛ Nam o y'i ka ɲɛnamaya ye. Wallahi. Sangare. Diable Rouge Nam ale ka karate ma kɛ tiɲɛnikɛla ye. Ayi o ma kɛ. Ka an mago mana jɔ a la don o don. Aha. Yɔrɔ o yɔrɔ la. Nam Diinɛ dɛmɛ sira kan. Aha. A bɛ an tulomajɛ. Wallahi. Ka boli ka n'an ka kɛnɛ ɲɛnamaya. O bɛ kɛ. N'a ma min sɔrɔ. Nam Kalandenw bɛ boli ka n'o kɛ. Tiens. Hali n'a tɛ Bamakɔ yan. Aha. A bɛ kalandenw bila ka na. Wallahi. N'o ye élèves ye. Tiens. U bɛ n'an ka kɛnɛ kɛ. O bɛ kɛ. An yɛrɛ ye attestation d'a ma. Nam Salon. Aha. O kɛra Semande la. Wallahi. Yirimajo yan. O kɛra. An bɛ dugawu kɛ maître ye. Nam Ka dugawu ɲini a fɛ. Aha. Ka kan. A ma a ka élèves Nam ka kangari da olu ye. Aha. Karate ka bon ni diɲɛ baara bɛɛ ye. Tiens. Wa a ka fusa a bɛɛ ye. Wallahi. Sangare. Parce que yɛrɛ dɔgɔya bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na. Aha. O de ye karate ye. Wallahi. O b'a la. Yɛrɛ dɔgɔya bɛ ko o ko la. Nam O bonyanen don. Tiens. Fɛn o fɛn y'a yɛrɛ dɔgɔya Aha. Ala ye Ala y'o bonya ko. Wallahi. N'i Sangare. y'a mɛn ko armaso. Nam Armaso kɔrɔ de ye ko yɛrɛ dɔgɔya. Tiens. Farifoni don. Aha. Mais yɛrɛ dɔgɔya don. Wallahi. I bɛ jɛni ko bɛɛ de y'a kɔnɔ. Tiens. Pour k'i mago ɲɛ. Wallahi. Sangare. Min bɛ da ninnu kan. Nam U ka baara yɔrɔ la n'u ka patron y'a k'u la. Aha. U bɛ baara bila. Eh u bɛ taa so. Suɛ. Min bɛ da ninnu kan. Nam Hali n'u mansaw y'a k'u la. Aha. Tuma dɔ a bɛ kɛ mankan A ye. tiɲɛ bɛ fɔ. Wallahi. Nka maître b'u o bɛɛ kɛ. Nam Élèves bɛ tila ka jɛn n'a ye. Tiens. Parce que karate nana min kama. Aha. O y'o de ye. Wallahi. Yɛrɛ dɔgɔya so don. Tiens. O don. Sangare. Yɛrɛ yira yɔrɔ tɛ. Ayi o Wa kɛlɛkɛlan tɛ yɛrɛ. Abada. A kun tɛ kɛlɛ koyi. Ayi. A kun ye karate mana kɛ a bɛ mɔgɔ fari bɔ ɲɔgɔn na. O tuma farikolo bɛ kɛnɛya. Banamisɛnnin caman bɛ yen. O bɛɛ bɛ tɛmɛ. A b'o bɔ jɔn na. Walahi. Sangare. Adamaden kolo ye kolo 700 ni kolo 70 ye. Pasa 360. Tiɲɛ. Sibɔda 100,000. Naamu. Ni 24,000. Tiɲɛ. Kolotugu yɔrɔ n'o articulation ye. O ye 313 ye. Sangare. Karate bɛ maga a bɛɛ la. N'o tɛ foyi tɛ min bɛ maga a la. Alahu akubar. Sangare. N'i ye balo ta ka match kɛ. Wali ka boli. Boli maga dɔw la. Tiɲɛ. Mais karate bɛ maga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la. Tiɲɛ. Walahi. O tuma banamisɛnnin caman bɛ yen. A b'o bɔ jɔn na. Walahi. O tuma karate kun tɛ kɛlɛko ye. A kun ye an dege mara la. Tiɲɛ. Karate bɛ adamaden hakili dayɛlɛ. Walahi. I bɛ diɲɛ ko o ko la. N'i bɛ art la. I hakili bɛ dayɛlɛ. Tiɲɛ. A kɛra kalan ye o, a kɛra métier kalan ye o, fɛn o fɛn, n'i bɛ art kɛ, a b'i kunkolo so Walahi, a b'i kunkolo bila baara la. Tiɲɛ. O tuma an bɛ élèves fo. O ka kan. Ka dugawu k'u ye. Walahi. U k'u janto maître bonya na. Ayiwa. O de ye barika ye. Ni barika donna fɛn o fɛn na, a bɛ bonya. Walahi. N'a bɔra fɛn o fɛn na, a bɛ kɛ fɛn lankolon ye. Tiɲɛ. O tuma n'an bɔra yen, an bɛ denkuranin ko min na, an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ o ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan yan, n b'a ɲini bɛɛ fɛ. An bɛɛ ka jɛ ka kulɔlɔ kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3 ni den ye. Ani an silamɛɲɔgɔn bɛɛ ka den ye. Walasa Ala ka se ka u bɛɛ balo sini kɛnɛya la, diinɛ kɔnɔ ani kisi kɔnɔ. Walahi. O tuma an b'an tɛgɛ ja, an bɛ jɛ k'o kalan ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna. Ala k'an sago d'an ma. Sallallahu nabi. Sali. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب يا ربي الله كامل. آمين. الله كامل. آمين. الله كامل. آمين. Jamana k'a basigi. Amin. Jamana k'a basigi. Amin. Ala ka dugu kisi. Amin. Ala ka du kisi. Amin. Ala kana an kɛ dangaden ye. Amin. Ala kana bɔ an na. Amin. Kira Mamadu kama. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Salim. Ayiwa o kɔnɔna mɔrɔ ye. Nam. Kadɔbugu ni dugutigilakaw. Ayiwa. An b'u fo k'u barikada. Tulo b'i la. K'u waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. An b'u ka dugu kɔnɔ. Ayiwa. U ni ce an bisimilali la. Walahi. Nin sigiyɔrɔ in na yan. Sangare. O kɔfɛ an ka alimamiba. Nam. N'o ye Sise ye. Ahan. An b'a fo k'a barikada. O ka kan. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. Ka dugawu k'a ye. Nam. Silamɛw marali tiɲɛ kan. Ahan. Laadiriya kan. Nam. Ala k'o nɔgɔya an n'a ye. Amin ya Rabbi. Ayiwa o kɔnɔna mɔrɔ ye karamɔgɔ minnu bɛ Kadɔbugu na yan. Ahan. An tɛgɛ fila b'an k'u ye. Tiɲɛ. An bɛ dugawu k'u ye. Nam. K'a ɲini u fɛ. Ahan. O kɔnɔna mɔrɔ ye ne bɛ Nam. folikan ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔw bonya. Nam. Ala b'i bonya. Walahi. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔw bonya. Ahan. Ala b'i bonya. Sangare. Maître n'a ka élève. Nam. N'u bɛ diɲɛ ko o ko kɛ. Ahan. K'a daminɛ seli foli la. Nam. Denkundiw na. Ahan. Kɔɲɔ na. Nam. Furusiri la. Ahan. U b'a bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna. Tiɲɛ. K'a ka d'u ye n'u tor'u sago la. Nam. N se ka jɔ ka kɛnɛ Walahi. bɛɛ kan. O tɛ gansan ye o. Ayi. Kun bɛ k'u la. Tiɲɛ. Sangare. Kun bɛ k'u la. Kun b'a la. Ne delila ka fɛn dɔ fɔ n bɛ segin a fɛn kan. Ayiwa. N ko kamalen min wulitɔ don a tɔgɔ ko Ali Bɛrɛnin dɛ. Tiɲɛ. Ni mɔgɔ min ye Ali dɛmɛ. Nam. A ɲɛna. Walahi. N'i m'a dɛmɛ. Nam. Ali dɛmɛ bɛ a ka Ala fɛ. Tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ Ala b'i dɛmɛ. Bara caman ta. Fura t'o la dɛ. Ayi fura O t'a tuma la. minnu y'o dɔn k'o to dogo la. Ahan. Wo la. Nam. Ɲani na. Ahan. K'o bonya k'o kɔrɔta. Nam. K'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ t'a la. Ahan. Olu de kan ka fo. Tiɲɛ. Walahi. An bɛ maître n'a ka élève fo. O ka kan. Ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen k'u ye. Nam. Ka tila k'a ɲini u fɛ. Tiɲɛ. O tuma halisa. Nam. An k'an jɔ ni ɲɔgɔn bonya la. Walahi. Ni bonya bɔra ko o ko la. Nam. O y'a kɛlɛ tiɲɛni ye. Pewu. An ka faso bɛ yɔrɔ min na bi. Ahan. Foyi m'a tiɲɛ dangadenya kɔ. Ee Sangare. A bara caman. Foyi m'a tiɲɛ dangadenya kɔ. Ayi walahi. Dangadenya. O don. Sonyani ni namara. Ahan. Ani janfa min ka Walahi. kɛ, a bɛɛ ye dangadenya. Tiɲɛ. Ni denw marala ka Nam. ɲɛ, an sago bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. O tuma an bɛ min ɲini dutigiw fɛ. Ahan. Cɛkɔrɔbaw bɛ yan. Nam. Musokɔrɔbaw bɛ yan. U tulo b'i la. U k'u janto an bɛɛ k'an janto an ka mara la. Ahan. Ala ko a y'a yɛrɛ kun ta. Nam. Ka bɔ jahanamɛ na. Ahan. Ko a n'a ka maradenw. Sangare. Wa o maraden bɛ taa ni cɛ caman ye jahanamɛ na. Tiɲɛ. I na dutigi caman ye jahanamɛ na. Nam. Fɛn na kabakoya a dɔw jeni cogo la. Walahi. Sangare. I na karamɔgɔ caman ye tasuma na. Ahan. Fɛn na kabakoya a dɔw jeni cogo la. Tiɲɛ. Walahi. An denw bɛ yen. U bɛ yen. Denmusow bɛ U bɛ yen. yen. Denkɛw bɛ U bɛ yen. yen. N'u y'o ɲuman kɛ. Nam. Ko bidenw don. Bidenw don. N'u y'o juguman kɛ. Ahan. Ko bidenw don. Tiɲɛ. Baasi t'a la. Nam. Biden ni bifa. Ahan. Wali biden ni biba. Nam. Ninnu bɛɛ bɛ k'u jahanamɛ kɔnɔ. Sangare. Bara U bɛɛ bɛ k'u caman. jahanamɛ na. Walahi. O tuma a ye to an k'an ɲɛ dɔn an ka mara la. Ahan. Anw denw bɛ taga yɛlɛma la. Nam. Kamalenbaw bolo jɛnɛya la. Ahan. Su ni tile. Nam. Fɛn tɛ f'o la. Ayi. Ni furukɛ bɔr'u nɔfɛ. Ahan. An bɛ ban. Pewu. Kun t'a la. Walahi. Kun foyi t'a la. Bɛɛ bɛ boli la. Sangare. Cɛ ma sɔrɔ cɛ ma sɔrɔ. Ayi. Ni cɛ sɔrɔla Fo ka a bɛ dugawu ban. kɛ. Han. O tɛ kabako da ye. Kabako don. Ni dennin sɔnna ka Ahan. cɛnin sɔn Nam. tɔw bɛ ban. Pewu. Aw bɛ ban aw de tɛ se ka u ka ɲɔgɔn ye bali. Ayi. O tuma o kɔrɔ ye an tɛ furu fɛ a ye jɛnɛya kɛ. Aa. O tuma an bɛ min ɲini cɛkɔrɔbaw fɛ ani musokɔrɔbaw fɛ. Nam. An k'a lajɛ an ka furu kɛ. Tiɲɛ. Danbe ko ye. Walahi. An kana kɛ Ayi. baarada ko ye. O tɛ. An kana kɛ yecogo ko ye. Ayi. An kana kɛ du ko ye. Fiyewu. An k'a kɛ danbe ko ye ani diinɛ ko ye. Dutigi caman ka duko banna an ɲɛna yan, waritigi caman ka wari banna an ɲɛna yan, fantan caman kɛra millionnaire an ɲɛna yan. O tuma Ala ye fali masa ye, Ala ye yafa masa ye, wa Ala ye yɛlɛma masa ye. O tuma a ye to an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an k'an yɛrɛ jate. N'o tɛ faamaw bɛ ka an triboter don o don, mais o bɛɛ la an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ yan. O tun ye ni da dɛ. Ɲani b'an kan, tɔɔrɔ b'an kan. N y'o fɔ a ye o don, n bɛ segin a kan. Vote ja min tɛmɛna o san nin na yan, o vote élection in na, Mali silamɛ bɛɛ bɔra, an taara vote. Walahi o kɛra. Munna an taara vote? Ka kɔn o ɲɛ vote Mali kɔnɔ yan, silamɛya ka sirakun t'a la, an kun t'a filɛ ko ɲɛnama yɛrɛ. Mais munna an y'a kɛ sɛbɛ ye? Karamɔgɔw ni kalandenw ko an ma ko ni malidenw votera ka ɲɛ, n'an ye président ɲuman sɔrɔ, ko jamana bɛ lafiya. An ma bɔ ka taa vote wa? Nabaraw taara, kɛlɛw taara, bɛɛ taara kɛnɛ kan. Sanji nana sunkalo la, an ɲaninen, an taara vote, président sɔrɔla. Mali gɛlɛya banna wa? Dɔ bɔra la wa? Faamaw y'a ɲɛfa dɛ. O kɛra. Ne tɛ n ta fɛ ka n ko suli. N'a y'a mɛn ko a taara wo la, a taara. Nka walayi faamaw y'a ɲɛfa. K'a daminɛ sanfɛ fo duguma. O kɛra. Fitinin ko t'a la. Ayi o t'a la. Wa n t'a dugu wɛrɛ fɛ. Abada. Anw kun t'a dɔn fiyewu ko Mali bɛ se ka président sɔrɔ 2015 ka se nin ma, hali bi ɲani b'an kan yan. Ayi kɛlɛ bɔra nord la, a nana kɛ tilebi ye. Walayi o kɛra. Kɛlɛ bɔra yen ka na kɛ dutigi yɛrɛ bɛ faga ka motoni minɛ a la. Walahi. N'an fɔra an ka wuli ka mɔgɔ mɔgɔ ɲini ka motoni san 60 000, e wulila ka taa nasɔngɔ ɲini na, i musow b'i kɔ, i denw b'i kɔ, téléphone ka ci olu ma ko bandiw y'i fa su 8h, i faso la, i fa jamana kan. Sangare. Président tɛ yen. Ko faamaw bɛ yen, ko tenitigiw bɛ yen, mais minnu bɛ kan ka faga, f'an k'a dɔn k'olu ye an fantanw de ye. N'o tɛ ni faama den sara, an bɛ bɔ a kalama. Ee bɛɛ bɔ a kalama. Ni président den sara, wa ni ministre den sara, garde bɛ jɔ an bɛ ka da la yan. Mais minnu bɛ kan ka sa, o mago tɛ anw na. O bɛɛ la ko anw bɛ ka tila k'a bila ka na ɲɔgɔn tɛgɛ yan. Sangare. An yɛrɛ bɛn dɛ.